Ani ce ani yantuma ayo bisimila DMS-TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi sibiri novembre kalo tile 8 san 2025 aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen san'an ka da se an bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an tɛmɛ ni kunnafoni kan ni na carili ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ alamisa tɛmɛnen novembre kalo tile 6 san 2025 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na état-major b'a da Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen tulo kan ko nin don kofɔlen tilengafɛla yɛrɛ kɔnɔna komi an ka Mali fintigilakaw olu tun bɛ ka carburant convoi dɔ yɛrɛ kɔni escorté ka jana ni Buguni ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔnɔna ko kan an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni to ni carburant convoi yɛrɛ kɔni escorteli baara la min ye Bamaci walima k'olu nana essayer ni ka binkani wale kɛ ka ɲɛsin citerne convoi yɛrɛ kɔni ma nka komi an ka Mali fintigilakaw olu kɔni jaabi juguman ba kɛ ni ka ɲɛsin Bamaci walima ninnu ma wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'u k'u caman bɔnɛ u ni na. Surtout dɔw kɔni ye laseli kɛ ko alamisa tɛmɛnen novembre kalo tile 6 su ni ka dugu jɛ juma na novembre kalo tile 7 san 2025 ko min yɛrɛ kɔni ye Bamaci walima o ye k'olu taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ka daga sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni ma min bɛ Labɛnzanga Doda yɛrɛ kɔni fanfɛla la ko min yɛrɛ kɔni ye an ka Mali fintigilakaw ye k'olu ye jaabi gɛlɛnmanba kɛ ni ka ɲɛsin Bamaci walima o ma o ka nin binkani wale in kɔnɔna na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'u caman yɛrɛ kɔni bolila ni ka bɔ nin yɔrɔ in na. Alamisa don novembre kalo tile 6 san 2025 an ka Mali premier ministre ni o ye général Abdoulaye Mayiga yɛrɛ kɔni hale ye ɲɔgɔn ye tɛmɛ ani an ka jamana bolimafɛn bolilabaw yɛrɛ kɔni ka syndicat yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la walasa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jɔrɔna min yɛrɛ kɔni bɛ bolimafɛn bolilaw ka syndicat yɛrɛ kɔni kan ka se ka olu da premier ministre yɛrɛ kɔni tulo kan ale ni premier ministre ale fana bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka an ka jamana mobiliba bolila ninnu yɛrɛ kɔni ka syndicat la sensibiliser an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jamana ka situation ko lahalaya yɛrɛ kɔni na. Araba tɛmɛnen novembre kalo tile 5 san 2025 an ka Mali douane maaw ka brigade mobile d'intervention k'olu ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Banangabugu poste yɛrɛ kɔnɔ ni yɔrɔ kofɔlen bɛ an ka Bamako kɔnɔna ni o ye Mali faaba yɛrɛ kɔni a yɛlɛla k'a fɔ k'an ka Mali douane maaw ka brigade mobile d'intervention maaw ka opération yɛrɛ kɔni kɛra opération ɲumanba ye ka d'a kan u sera ka sebaya sɔrɔ la coopération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na douane maaw sera ka fura kuntan caman yɛrɛ kɔni kan ni nin fɛn ninnu yɛrɛ kɔni kun mana don an ka jamana kɔnɔna na kun bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni ka cɛnni don an ka jamana sifinnakaw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛya ko la. Min yɛrɛ kɔni bari gol maaw yɛrɛ kɔni Mali gouvernement maaw a yirala k'a fɔ ko bara de fer o kun bɛ nin maa fila ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na fo min ye bari gol maaw ye olu kun taara demande d'urgence dɔ yɛrɛ kɔni bila Centre international pour le règlement des différends relatifs aux investissements ni o ye CIRD maaw yɛrɛ kɔni min ye bari gol maaw kun taara demande d'urgence dɔ yɛrɛ kɔni bila ni kiribulon yɛrɛ kɔni yɔrɔ la walasa an ka Mali gouvernement yɛrɛ kɔni kun kɛmɛ ni ka décision fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ta ka ɲɛsin lulo kungoto mini yɛrɛ kɔni ma ka se ka o décision ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bali ni ka appliquer yɛrɛ kɔni ni mini kofɔlen in kɔnɔna na nka yirala k'a fɔ ko CIRD maaw yɛrɛ kɔni banna ni ka sɔrɔ bari gol maaw yɛrɛ kɔni ka nin demande d'urgence yɛrɛ kɔni ma o kɔni kɛra sababu ye ni an ka Mali gouvernement yɛrɛ kɔni sebaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ bari gol maaw yɛrɛ kɔni ka ni kiribulon in fɛnɛ kɔnɔna na. An ka kunnafoniya tɛmɛlenw la an kun y'a lase aw ma k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye groupe de transport maritime CEMA CGM maaw yɛrɛ kɔni an kun y'a lase aw ma k'a fɔ ko ni jɛkulu man kun y'a yira k'a fɔ ko min ye u ka conteneurs yɛrɛ kɔni nalen an ka Mali jamana kɔnɔna na k'u bɛna na o baara yɛrɛ kɔni jɔ wagati kuntagala dɔw kɔnɔna na kabini ni groupe maritime maaw yɛrɛ kɔni kan décision yɛrɛ kɔni bɔra an ka Mali autorités kɛrɛnkɛrɛnnenya la feere ni saniko ministre sɔrɔ ko ministre ale ni ministre des transports olu kɔni ye ɲɔgɔn ye dɔ boloda u ni CEMA CGM maaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la walasa ka se ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ la ni ko nin yɛrɛ kɔni kan kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na CEMA CGM maaw kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ye cikan min yɛrɛ kɔni fɔ ko cikan in ma faamuya kosɛbɛ yɛrɛ de kɔni k'olu m'a fɔ k'u tɛna na n'u ka conteneurs yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔna na u bɛ walawalali yɛrɛ kɔni fɔ u ka nin lettre ko in yɛrɛ kɔni na an bɛna da se o kuma ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ni ka olu walawala aw ye ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔna na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa min ye jamana ka tajimafɛnw ka se ka don jamana kɔnɔna na sanga ani wagati o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la alamisa don novembre kalo tile 6 san 2025 tilengafɛla yɛrɛ kɔni fɛ min an ka Mali fintigilakaw ye k'olu ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana localité dɔ la
wala sami yɛrɛ kɔni carburant convoi ka se ka o lakana sabati banbaci wale mɔgɔ contour la ko don ko fɔlen yɛrɛ kɔnɔ kan ka carburant convoi dɔ yɛrɛ kɔni kun be sira ka sira be ka jana ni Buguni yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko ka an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni to ni carburant convoi yɛrɛ kɔni lakana sabati la ko profiter o yɛrɛ kɔni fɛ ni ka opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ opération kɔnɔ na o ye frappe juguman ba kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale ma o daga sigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni ma ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni lasera an ka Mali état major général des armées yɛrɛ de kɔni fɛ communiqué dɔ la communiqué min yɛrɛ kɔni carila alamisa don novembre kalo tile 6 san 2025 wa communiqué in kɔnɔna état major b'a yira k'a fɔ ko frappe nin yɛrɛ kɔni kɛra localité mun na olu de ye donnier na Koyen ale ni Besina localité yɛrɛ kɔni na état major ka kɔrɔfɔla communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna ko nin localité nin bɛɛ lajɛlen bɛ Kɔlɔnjɛba cercle le kɔnɔna fɛnɛ ni opération ba min kɛra an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ ni yɔrɔ kofɔlen na opération in kun kɛ kun yɛrɛ de kɔni walasa menace fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko tigi bɛ fɛ ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don citerne convoi yɛrɛ kɔni na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka menace nin bɛɛ lajɛlen si la tun ni ka bɔ yen nɔ ko wa opération in yɛrɛ kɔni kɛra sebaya ye ka d'a kan kan ka Mali fintigilakaw ye ni frappe min kɛ frappe in yɛrɛ kɔni sera a sebagaw ma wale min kɛra sababu ye ne ka banbaci wale ma caman bɔnɛ ani na min état major général des armées yɛrɛ kɔni ye communiqué in kɔnɔna a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma ka d'a kan kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen don jamana ka carburant convoi yɛrɛ kɔni lakana sabati la ni o carburant yɛrɛ kɔni ye fɛn nimaba ye an ka jamana kɔnɔna na wa état major a bɛ sinsin ka ko kura a ka communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ale ni an ka Mali fintigilakaw k'u cɛsirilen don wa u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min ye jamana ka carburant donni ko o baara ka continuer halisa ko o baara nin yɛrɛ kɔni bɛ continuer Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen de la an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw olu kɛmɛ ni k'a yira Mali jamana kɔnɔdenw ale ni diɲɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min ye jamana ka tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni ko a bɛ don jamana kɔnɔna na wa min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale ma o ye sanga ani wagati olu b'a essayer k'u bɛ binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin an ka carburant convoi nin yɛrɛ kɔni ma an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiralen n'u ka baara kɛ ko ɲuman u bɛ kɛ sababu ye n'u bɛ ka se ka banbaci wale ma ninnu bali u ka wale jugu nin yɛrɛ kɔnɔ o de la sanga ani wagati an b'a ye k'a fɔ min ye carburant yɛrɛ kɔni o bɛ ka don jamana kɔnɔna na ni yɔrɔ la an bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw hali ni citerne bolila nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan k'u ka cɛsiri ale n'u ka jamana kɔnɔden ɲumanya o yɛrɛ de kɔni bɛ ka kɛ sababu ye n'u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min ye tajimafɛnw ka se ka don jamana kɔnɔna na sanga ani wagati ko alamisa don novembre kalo tile 6 su ne ka dugujɛ juma na novembre kalo tile 7 san 2025 ko min ye banbaci wale ma olu taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ka dangasigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni ma min bɛ labɛn ka donda yɛrɛ kɔni na ni nin yɛrɛ kofɔlen ni Mali ni Niger yɛrɛ kɔni ka frontière ka surun kosɛbɛ ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni bɔra source locale yɛrɛ de kɔni yɔrɔ la wa source locale yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale ma yɛrɛ kɔni ko u nana u ka wale jugu in yɛrɛ kɔni kɛ ni dɔn kofɔlen sufɛla nɛgɛ kaɲɛ fɔlɔ yɛrɛ de kɔni na ko a banbaci wale maa minnu yɛrɛ kɔni na ni wale jugu in yɛrɛ kɔni kɛ banbaci wale maa minnu yɛrɛ kɔni don k'u yɛrɛ kɔni ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko kabini ni maa minnu fɛntigi nin yɛrɛ kɔni nana u ka nin binkani wale kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ka nin dagasigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni ma ko min an ka Mali fintigilakaw olu ma ko bila da kelen dala yɛrɛ kɔni u y'u tɛnɛ ni ka jaabi gɛlɛmanba yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin banbaci wale maa ninnu ma kan ka Mali fintigilakaw ka jaabi yɛrɛ kɔni fariya kojugu yɛrɛ kɔni bolo min ye banbaci wale ma o y'a dɔn k'a fɔ k'u tɛna na se an ka Mali fintigilakaw la o yɛrɛ de kɔni na u caman kɔni y'a essayer ni ka boli ka bɔ yɔrɔ kofɔlen in na kan kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw k'olu kɛmɛ ni ka ratissage ba dɔ yɛrɛ kɔni bolo da ni localité kofɔlen yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka yɔrɔ in yɛrɛ kɔni lakana sabati ale ni maa minnu yɛrɛ kɔni nana essayer k'u bɛ nin binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o ma nin bɛɛ lajɛlen si la tunu an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni olu ma bɔ ni ka communiqué kɛ ni binkani wale ko in yɛrɛ kɔni kan fɔlɔ a ye kunnafoniya in yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni ka bɔ source locale yɛrɛ de kɔni yɔrɔ la wa min an ka Mali autorités bilan min yɛrɛ kɔni bɔra ni banbaci wale maaw ka ni attaque in na u m'u da se o bilan yɛrɛ kɔni ma nka don n'a nataw yɛrɛ kɔnɔ ni an ka Mali fintigilakaw olu bɔra ni ka communiqué kɛ ni attaque in ko yɛrɛ kɔni kan ni kunnafoniya min yɛrɛ kɔni bɔra o ko la an bɛ sigi ko kura ni ka na o kunnafoniya da aw tulo kan walasa aw fana bɛ se ka faamuyali yɛrɛ kɔni sɔrɔ a la alamisa don novembre kalo tile 6 san 2025 an ka Mali premier ministre ni o ye Général Abdoulaye Mayiga yɛrɛ kɔni ale ye ɲɔgɔn ye dɔ yɛrɛ kɔni boloda ani an ka jamana kamiyɔnba bolilaw ka syndicat bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la primature yɛrɛ kɔni na ni ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni tɛmɛna premier ministre ale ni mɔbiliba bolilaw ka syndicat yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la o bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni jamana ka tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi gɛlɛya dɔɔni bɛ o kɔnɔna na k'o da yɛrɛ kɔni bɔ lakanabaliya ale ni carburant donni ko yɛrɛ kɔni gɛlɛya la an bɛ
wagati min na ina fɔ ko bi jamana kɔnɔna na ko chauffeur yɛrɛ kɔni ka syndicat mun yɛrɛ kɔni kun bɛ ni ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna k'u y'a yira k'a fɔ k'ali n'a sɔrɔ u dontɔ ni tajimafɛnw yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na k'u ye gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ a la ko n'a taw tɔ u b'a yira k'a fɔ k'u cɛsirilen don jamana yɛrɛ kɔnɔna na walasa halisa ka se ka continuer ne ka don jamana ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na ina fɔ ko bi coordination nationale des syndicats et association des chauffeurs et conducteurs routiers maaw yɛrɛ kɔni ka secrétaire général ni o ye Marafa Ture yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna ale bɛ kuma a ka syndicat membre bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni togo la Marafa Ture ka kɔrɔfɔ la k'an bɛ wagati min na ina fɔ ko bi ko olu chauffeur yɛrɛ kɔni olu pɛrɛnnen don ka diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ kɛ Mali ye u bololafɛnw u fanga k'u pɛrɛnnen don ni ka nin fɛn bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni di Mali ma an bɛ wagati min na ina fɔ ko bi k'olu bɛ u cɛsiri wa u bɛ kɛlɛ kɛ ni u ni yɛrɛ kɔni Mali tɔgɔ la ni syndicat man ka secrétaire général yɛrɛ kɔni ye nin kuma min yɛrɛ kɔni fɔ ni ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna kuma in jara Mali jamana kɔnɔden caman ye kala ka ko in y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'an bɛ wagati min na ina fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni an ka jamana camion citerne bolila nin yɛrɛ kɔni ko jamana kɔnɔden ɲumanw yɛrɛ kɔni don wa k'u cɛsirilen don u ka baara kɛ ko ɲuman yɛrɛ kɔni fɛnɛ na an ka jamana kɔnɔna na hali n'a sɔrɔ gɛlɛya yɛrɛ kɔni bɛ u ka baara kɔnɔna na syndicat nin yɛrɛ kɔni u profiter ni ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna na walasa gɛlɛya minnu yɛrɛ kɔni bɛ u k'ale ni jɔrɔna ko minnu bɛ u ka se ka o jɔrɔna ko ni o gɛlɛya nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni da premier ministre kulo kan o gɛlɛya nin yɛrɛ kɔni de ye min ye convention collective yɛrɛ kɔni ye ko ka o sariya in yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen labaara ko n'u sera douane ale ni poste de contrôle yɛrɛ kɔni na u kan ka baaramisɛnnin minnu yɛrɛ kɔni ɲɛnabɔ yen nɔ ko ka o ko yɛrɛ kɔni teliya ale ni assurance maladie min yɛrɛ kɔni bɛ chauffeur ninnu yɛrɛ kɔni na ko ka u ka o assurance maladie nin yɛrɛ kɔni renforcer kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni syndicat ma o y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ni gɛlɛya ale ni jɔrɔna ko yɛrɛ de kɔni bɛ olu kan ko wa u bɛ o jɔrɔna ko ni o gɛlɛya nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni da premier ministre kulo kan min ye Général Abdoulaye Maïga ni ale de an ka premier ministre yɛrɛ kɔni a bɛ chauffeur nin yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ u ka baara kɛ ko ɲuman na ka d'a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko kuma dɔw yɛrɛ kɔni na chauffeur olu bɛ baara dɔw yɛrɛ kɔni kɛ min ka ca ni u ka baara ye ko u b'u ka baara yɛrɛ kɔni kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni banbaci wale ma olu bɛ ka essayer k'u bɛ bin ka nin wale yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin maa ninnu ma premier ministre bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin maa nin yɛrɛ kɔni ma halisa an faralen ka to ɲɔgɔn kan wa ko min yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔdenw ko bɛɛ lajɛlen k'i ka jateminɛ caya halisa gouvernement ɲɛmaa ni o ye Général Abdoulaye Maïga yɛrɛ kɔni a bɛ hakilisi ye kuma fɔ chauffeur nin yɛrɛ kɔni a b'a da u tulo kan k'a fɔ ko min ye an ka Mali fintigilakaw ale lakana tigilamaaw k'u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa an ka jamana siraba minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen ka se ka o siraba ninnu lakana Général Abdoulaye Maïga a bɛ layidu yɛrɛ kɔni ta syndicat nin yɛrɛ kɔni ye k'u ye u ka jɔrɔna ko ale ni gɛlɛya fɛn fɛn yɛrɛ kɔni da ale kulo kan a bɛ layidu ta maa nin yɛrɛ kɔni ko o ko nin yɛrɛ kɔni bɛ ministre fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ka bolo yɛrɛ kɔni kan ko ministre nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna na syndicat nin ka jɔrɔna ko examiner k'a lajɛ walasa u ka jɔrɔna ko ale n'u ka gɛlɛya nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min ko ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na min an ka premier ministre ye a kelen yɛrɛ kɔni kun tɛ yen nɔ an ka gouvernement membre caman yɛrɛ kɔni kun bɛ ni o dɔw ye ministre du transport ministre du travail ministre de la promotion de la femme ministre de l'enfant et de la famille ale ni ministre de l'industrie et du commerce a yirala k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni kun bɛ ni ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali autorité sanga ani wagati olu bɛ kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni an ka jamana citerne bolilaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la walasa gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ nin maa ninnu kan ka se ka o yɛrɛ kɔni dɔn nin ko ye kɛ ku dɔ fɛnɛ walasa ka se k'a yira camion citerne bolila ninnu na k'a fɔ ko min an ka Mali autorité k'u bɛ u ka bila yɛrɛ kɔni na ko wa ni gɛlɛya fɛn fɛn bɛ u kan a ka kan u ka na o gɛlɛya nin yɛrɛ kɔni da autorité fɛnɛ kulo kan min autorité olu se ye fɛn fɛn fɛnɛ walasa ka gɛlɛya nin jɔrɔna ko nin bɔ u kan u b'o baara nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ walasa min yɛrɛ kɔni camion citerne bolila nin olu ka se u ka baaraw kɛ lafiya kɔnɔna na sanga ani wagati Arabadon novembre kalo tile 5 san 2025 kan ka Mali douane maaw ka brigade mobile d'intervention k'olu taara opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Banakabugu poste yɛrɛ kɔnɔna ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ an ka Bamako kɔnɔna na ko nin don kofɔlen wulafɛla nɛgɛ kanɲɛ 15 wagati min ye douane maaw ka brigade mobile d'intervention yɛrɛ kɔni olu ye car dɔ yɛrɛ kɔni lajɔ car min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka bɔ Mali kɛrɛfɛ jamana dɔ de kɔnɔna na ko car yɛrɛ kɔni kun bɛ ka na cogo min ale ni car kɔnɔmɔgɔw ni yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni douane maaw ka sigasɛgɛ yɛrɛ kɔni bonyana o yɛrɛ de kɔni kɛlen u ye nin car kofɔlen yɛrɛ kɔni lajɔ douane maaw ka brigade mobile d'intervention maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko n'i kun ye car in yɛrɛ kɔni lajɛ i t'a dɔn k'a fɔ ko foyi yɛrɛ kɔni bɛ car in na wa i kun t'a bila i kunna k'a fɔ ko fɛn juguba dɔ yɛrɛ kɔni kun dogolen don car kofɔlen in kɔnɔna na ko nka douane maaw ka cɛsiri u ka baara kɛ ko ɲuman ale n'u ka jateminɛ ko yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka nɔ bɔ nin ko in yɛrɛ kɔni na ka d'a kan
ko wolomaliba dɔ yɛrɛ kɔni kɔfɛ douane maaw yɛrɛ kɔni taara bɔ fɛnjuguba dɔ yɛrɛ kɔni dogole ka kari yɛrɛ kɔni réservoir de secours yɔrɔ la a yɛrɛ k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na douane maaw yɛrɛ kɔni taara bɔ koli 5 yɛrɛ de kɔni ka koli 5 min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fura plaquette 50 kun bɛ yen nɔ ni o bɛ bɛn comprimé 50 yɛrɛ de kɔni ma ko douane maaw yɛrɛ kɔni u bolo da ni fura min yɛrɛ kɔni k'a yira la k'a fɔ ko kun ye tramadol yɛrɛ de kɔni tramadol ale kɔni ye dimidala ba dɔ yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔna na nka min yɛrɛ kɔni an ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni kuma dɔw la olu bɛ nin fura in yɛrɛ kɔni bɔ a ka baara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni k'a ta walasa ka se ka u yɛrɛ ɲɛnamini ka d'a kan fura in yɛrɛ kɔni ta kojugu a bɛ kɛ sababu ye ni ka mɔgɔ yɛrɛ kɔni ɲɛnamini ko kari kofɔlen yɛrɛ kɔni réservoir de secours kɔnɔna na min ye douane ma olu sera ka u bolo da tramadol plaquette 50 yɛrɛ kɔni kan ni u bɛ bɛn comprimé 50 yɛrɛ de kɔni ma ko douane ma ka brigade mobile d'intervention yɛrɛ kɔni bɛ nin 16 ba in yɛrɛ kɔni kɛ wagati min yɛrɛ kɔnɔ o bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ ni an ka Mali douane ma olu cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa min yɛrɛ kɔni fura kuntanw ye ka olu doni kɛlɛni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ka d'a kan ko nin fura kuntan nin yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don an ka jamana sifinnakaw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛyako la ko opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa si ma jugu wa maa si ma bɔnɛ ani na opération yɛrɛ kɔni kɛra douane maaw fɛ ni baara kɛko ɲuman ale ni cɛsiri de ye ni o baara kɛko ɲuman ni o cɛsiri yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ni douane maaw u sera ka u bolo da ni fura kuntan yɛrɛ kɔni ka min kun na don an ka jamana kɔnɔna na n'a kun na tiɲɛni don an ka jamana sifinnakaw ka kɛnɛyako yɛrɛ la ko douane maaw ka cɛsiri ale n'u ka baara kɛko ɲuman sababuya yɛrɛ kɔni na u sera ka réseau ba dɔ yɛrɛ kɔni tiɲɛ réseau min yɛrɛ kɔni kun ka baara bɛnnen don fura kuntanw yɛrɛ kɔni doni ma an ka jamana kɔnɔna na wale min kɛra sababu ni douane maaw u sera ko kura yɛrɛ kɔni ni ka an ka jamana sifinnakaw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛyako sabati ale ni u sera ka jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen lakana yɛrɛ kɔni sabati ni fura kuntan ninnu tɔɔrɔ ma a bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Centre international pour le règlement des différends relatifs aux investissements ni o ye CRD maaw yɛrɛ kɔni a yɛrɛ la k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na olu ye Barigol maaw ka demande d'urgence dɔ yɛrɛ kɔni rejeté Barigol maaw kun kɛmɛ ni ka demande d'urgence min yɛrɛ kɔni kɛ an ka Mali gouvernement yɛrɛ kɔni contre la a yɛrɛ la k'a fɔ ko CRD maaw yɛrɛ kɔni kelen ni ka Barigol maaw ka demande d'urgence yɛrɛ kɔni rejeté k'o kɛra sebaya bɛn an ka Mali autoritéw bolo CRD kɔni ye kiiribulon ye min yɛrɛ kɔni ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don kiiritigɛ yɛrɛ kɔni na investisseurs ni jamanaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la ko wa kabini wagati tɛmɛnenw na min ye Barigol yɛrɛ kɔni ni ale kun ye entreprise minier dɔ ye an ka jamana kɔnɔ na ni o de kun bɛ sanubɔ baaraw yɛrɛ kɔni kɛ Lulo Kungoto mini yɛrɛ kɔnɔ na o maa ninnu i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min olu ni an ka Mali autoritéw yɛrɛ kɔni kari bɛ ɲɔgɔn na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fo ka na ni bara de fer ba dɔ yɛrɛ kɔni o ɲɔgɔn cɛ la o kari ɲɔgɔnya yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na min ye Barigol maaw olu kun taara ni demande d'urgence yɛrɛ kɔni bila CRD maaw yɔrɔ la walasa ka se ka yamaruya yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni ka bɔ CRD maaw yɔrɔ la min ye an ka Mali autoritéw olu mana décision fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ta Lulo Kungoto mini ko yɛrɛ kɔni na ka se ka o décision nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bali ni ka appliquer nin mini ko fɔlen in na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Lulo Kungoto mini yɛrɛ kɔni administration provisoire dɔ yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ o administration provisoire in yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔ a bɛ an ka Mali jamana kɔnɔden dɔ yɛrɛ de kɔni bolo nka o wale in yɛrɛ kɔni a bɛ n'a fɔ o ma dayɔrɔ sɔrɔ Barigol maaw yɛrɛ kɔni na o yɛrɛ de kɔni na o taara ni nin ko in yɛrɛ kɔni fo CRD maaw yɛrɛ kɔni ɲɛma nka a yirala k'a fɔ ko kiiritigɛ yɛrɛ kɔni da ma ja o la ka d'a kan CRD maaw ma sɔn cogoya si la ni ka sɔn Barigol maaw ka demande d'urgence ma walasa ka se ka Mali autoritéw bali ni ka décision yɛrɛ kɔni ta Lulo Kungoto mini ko la CRD maaw ka tribunal kɔni y'a yira k'a fɔ ko Barigol maaw yɛrɛ kɔni taara nin demande d'urgence min yɛrɛ kɔni bila olu yɔrɔ la walasa ka se ka Mali autoritéw bali ni ka décision yɛrɛ kɔni ta Lulo Kungoto mini ko yɛrɛ kɔni na ko Barigol maaw taara ni o demande min yɛrɛ kɔni k'olu ɲɛ tɛ urgence foyi la o ko la ko wa olu ɲɛ t'a la k'a fɔ ko Mali autoritéw yɛrɛ kɔni ye tɔɔrɔ dɔ se Barigol maaw yɛrɛ kɔni ma ko tɔɔrɔ min bɛ kɛ sababu ye ni olu CRD maaw yɛrɛ kɔni bɛ na u sen don nin ko in na komi CRD maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ɲɛ tɛ urgence foyi yɛrɛ kɔni na wa olu ɲɛ t'a la k'a fɔ ko Mali autoritéw ye tɔɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni se Barigol maaw ma tɔɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ni olu CRD maaw bɛ na u da don nin kuma in yɛrɛ kɔni na o yɛrɛ de kɔni na CRD maaw y'a yira k'a fɔ k'u bɛ Barigol maaw yɛrɛ kɔni ka nin demande d'urgence yɛrɛ kɔni rejeté teliya la fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali gouvernement ni Barigol maaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la o fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ Lulo Kungoto mini géreli a fiscalité ale ni sanu yɛrɛ kɔni bɔli ko yɛrɛ kɔni condition ko yɛrɛ de kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi nin mini ko fɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa CRD maaw yɛrɛ kɔni filɛ ni ka nin décision min yɛrɛ kɔni ta o décision yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka Mali ka souveraineté ko tɔ yɛrɛ kɔni sinsin kosɛbɛ décision yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka yamaruya yɛrɛ kɔni to an ka Mali état yɛrɛ kɔni bolo a ka se ka décision yɛrɛ kɔni ta an ka Lulo Kungoto mini ko la wale min kɛra sababu ye ni ka tiɲɛtigiya ko kura k'a fɔ ko Mali dugu jukɔrɔ nafolo ye
ye Mali jamana kɔnɔdenw de ta ye. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Bariko la ale bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa min ye Lolo Kungotomini yɛrɛ kɔni ka se ka fɛɛrɛ latigɛ o géreli baara yɛrɛ kɔni ka minɛ an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni na nka min ye an ka Mali autorités ye olu kɔni bɛ fɛ ka yira diɲɛ mɔgɔ la k'a fɔ ko Mali dugu jukɔrɔ nafolo Mali jamana kɔnɔdenw de ta don wa olu yɛrɛ de kɔni sagoya bɛ a la. O yɛrɛ de kɔni hali siridi yɛrɛ kɔni kelen ne ka Bariko maaw yɛrɛ kɔni ka nin demande yɛrɛ kɔni rejeté o kɛra sebaya an ka Mali yɛrɛ kɔni bolo Mali ale ni Bariko maaw ka nin baara de faire ko in na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye Mali basigi ka se ka o ko tɔw yɛrɛ kɔni jidi kosɛbɛ. O ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye ba dɔ yɛrɛ kɔni tɛmɛna an ka Mali autorités dɔw ni groupe de transport maritime SEMA CGM maaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla la ni SEMA CGM maaw yɛrɛ kɔni olu ye jɛkuluba dɔ yɛrɛ kɔni minnu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don marchandises yɛrɛ kɔni nali la jamanaw kɔnɔna ji fɛ ale ni sirabaw yɛrɛ sanfɛ. Ko ni ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni tɛmɛna an ka Mali autorités dɔw yɛrɛ kɔni ni SEMA CGM maaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔra an ka Mali gouvernement maa dɔw yɛrɛ de kɔni fɛ ni o ye an ka Mali sɔrɔko ministre Aluseni Sanu an ka transport ministre ni o ye Madame Dambele Madina Sisoko ye fo ka taa se an ka Mali feere ni sanuko ministre ma ni o ye Musa Alassane Diallo ye a yirala k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔra olu yɛrɛ de kɔni fɛ. Ɲɔgɔn ye kun kɛ kun yɛrɛ de kɔni walasa don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na groupe de transport maritime SEMA CGM maaw yɛrɛ kɔni ko olu ka note dɔ yɛrɛ kɔni fuite kɛ bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni ka note min yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni maa yɛrɛ kɔni kun bɛ ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni u ka conteneurs nalen an ka Mali jamana kɔnɔna na k'u bɛna o baara yɛrɛ kɔni jɔ wagati kuntagala dɔ kɔnɔna na k'o dabɔ lakanabali ale ni carburant ko crise min bɛ sen na an ka Mali jamana kɔnɔna na min an ka Mali gouvernement yɛrɛ kɔni olu ye SEMA CGM ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni wele walasa u ka se ka na ɲɛfɔli kɛ an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni u ka nin décision ko in na. I n'a fɔ an ka kunnafoniya tɛmɛnenw la an y'a dɔn tulo kan cogo min na yɛrɛ kɔni min ye groupe de transport maritime SEMA CGM maaw yɛrɛ kɔni olu kun y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko lakanabaliya bɛ Mali sira yɛrɛ kɔni kan wa ko min yɛrɛ kɔni ye carburant ko gɛlɛya ye k'o fɛnɛ bɛ an ka jamana kɔnɔna na ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na olu ka conteneur minnu yɛrɛ kɔni bɛ na an ka duguma sira yɛrɛ kɔni fɛ walasa ka se ka don ni Mali marchandises yɛrɛ kɔni k'o baara yɛrɛ kɔni kun na jɔ wagati kuntagala dɔ kɔnɔna na. Kabini nin note yɛrɛ kɔni fiti kɛ an ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni k'a yirala k'a fɔ k'a kuma misɛnninw yɛrɛ kɔni cayara wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka na ni faamuyabaliya yɛrɛ kɔni an ka jamana opérateur économique yɛrɛ kɔni yɔrɔ la. Ka sanga ni o situation yɛrɛ kɔni min an ka Mali autorités olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ latigɛ ni ka ɲɛɲinini kɛ nin ko in na. Ɲɔgɔn ye teliman dɔ yɛrɛ kɔni labɛnna joona an ka Mali ministre saba ale ni groupe de transport maritime SEMA CGM maaw ni ɲɔgɔn cɛla la walasa ni jɛkulu nin yɛrɛ kɔni nin communiqué min yɛrɛ kɔni bila min an ka Mali autorités u kun bɛ fɛ ka faamuyali ale ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni sɔrɔ o ko in na ni ka bɔ SEMA CGM maaw yɔrɔ la. Monsieur Ahmed Sy ni ale de ye SEMA CGM min bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ale de ye o directeur général ye ale ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko note yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu ye min yɛrɛ kɔni fɔ k'o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'u bɛna u ka baaraw yɛrɛ kɔni jɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na k'olu ka note min yɛrɛ kɔni carila bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan ko note yɛrɛ kɔni ma faamuya kosɛbɛ de ko note yɛrɛ kɔni na olu y'a kɛ walasa ka se ka hakililajigi yɛrɛ kɔni kɛ u ka clause dɔw yɛrɛ de kɔni na clause minnu yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ u ka conteneurs yɛrɛ kɔni donni ko la an ka jamana kɔnɔna na yɛrɛ la. Directeur général yɛrɛ kɔni ka kuma kɔnɔna na a bɛ sinsin a kan ko min yɛrɛ kɔni ye SEMA CGM maaw ye halisa olu bɛ ka continuer ni ka na n'u ka conteneurs ye an ka Bamako kɔnɔna na ni o ye Mali faaba ye hali kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu ka conteneurs caman yɛrɛ kɔni bɛ sira la kabini Dakar ale ni Abidjan port yɛrɛ kɔni na k'u bɛna don an ka Bamako kɔnɔna na ala tɛmɛ. O y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye contrat tɛmɛnen ye huni an ka Mali commerçants yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la k'olu kun ye o baara yɛrɛ kɔni jɔ wagati kuntagala dɔ kɔnɔna na ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni ye marchandise ye k'o caman yɛrɛ de kɔni bɛ makɔnɔni na Dakar port yɛrɛ kɔni na ko marchandise minnu yɛrɛ kɔni caman bɛ Dakar port yɛrɛ kɔni na k'u kun bɛ fɛ ka o ko yɛrɛ de kɔni ɲɛnabɔ fɔlɔ olu ka don jamana kɔni na ko n'o yɛrɛ de kɔni kun kɛra u kun bɛ sɔrɔ ka continuer ni ka contrat wɛrɛw yɛrɛ kɔni minɛ ko yɛrɛ de kɔni na olu kun ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko min yɛrɛ kɔni réservation ni contrat yɛrɛ kɔni tɛmɛnen o ni an ka Mali commerçants yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko baara kun jɔra wagati kuntagala dɔ kɔnɔna na ni kun in dɔrɔn de kama ko wa ko marchandise ba minnu yɛrɛ kɔni bɛ Dakar port la n'u kan ka fɛɛrɛ latigɛ ka olu bila ka na ko ni o ko yɛrɛ kɔni ɲɛnabɔra ka ban k'u bɛ commencer ko kura ye ni ka contrat wɛrɛw yɛrɛ kɔni ta walasa baara bɛ se ka continuer cogo min na. Directeur général a bɛ tila ka hakilisigi kuma yɛrɛ kɔni fɔ an ka Mali opérateur économique yɛrɛ kɔni a y'a yira k'a fɔ ko maa si tɛ i sago kɛ Mali la wa maa si tɛna na a sago kɛ Mali la fɛnɛ ko jɛɲɔgɔn min bɛ olu ni Mali opérateur
économique yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla k'u ka jɛɲɔgɔnya in ka girin wa jɛɲɔgɔnya in yɛrɛ kɔni tɛ bi jɛɲɔgɔnya ye a ka minisiri minnu kun bɛ ni ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ foliba kɛ ne ka ɲɛsin maa ninnu yɛrɛ kɔni ma u ka ɲɛfɔli ni walawalali in na nin ko kan wa u bɛ sinsin a kan maa nin yɛrɛ kɔni ko min ye Mali gouvernement ye ale cɛsirilen don walasa ka se ka Mali opérateur économique yɛrɛ kɔni ka intérêt yɛrɛ kɔni lafasa nin yɔrɔ yɛrɛ kɔni na an bɛ walawalali kɛ aw ye k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye SEMA CGM ma o y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni b'a fɔ k'u bɛna na u ka baara jɔ ni ka na an ka Mali fanfɛla yɛrɛ kɔni na k'olu ye contrat ko dɔrɔn yɛrɛ de kɔni jɔ ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni ye marchandise ye ko caman yɛrɛ de kɔni bɛ Dakar port la ko ɲani u ka tila o ko yɛrɛ kɔni ɲɛnabɔli la ko n'o ɲɛnabɔra ka ban yɛrɛ kɔni min ye contrat kuraw yɛrɛ kɔni k'u bɛ olu minɛ ko nka k'u m'a fɔ k'u tɛna na ni u ka conteneur ye an ka Mali jamana kɔnɔna na. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.